B'a bila bi yɔrɔ min na, ni sala, o tɛ kɛ dɔ wɛrɛ kan, o bɛ kɛ yiri 7 de kan. Wala, yiri 7 kan, yiri suguya 7 ɲini, yiri suguya 7 qualité t'a la. Ni lamɛn la ko kɔnɔnafili b'i kan, ɲuman kɔnɔnafili, kɔnɔnafili modèle ka ca. Dɔw ta kɔnɔnafili bɛ bana le, dɔw ta bɛ gɛrɛsɛgɛ kubira le, dɔw ta bɛ, c'est à dire, kɔnɔnafili modèle ka ca. Dɔw bɛ yen même, olu bɛ taa lɔ la cogo min na, u bɛ na ten de. Dɔw yɛrɛ bɛ yen, tɛmɛ k'olu yɛrɛ ni tɔɔrɔ kojugu kama bi la, u b'o ka foyer min kɔnɔ, foyer bɛ ɲini ka lɔgɔ b'o la bi. Dɔw bɛ yen bi, olu bɛ tungan fɛ, Europe na nasiraw fɛ bi la, u bɛ yɔrɔ min na bi, kisi pɔsi lɔgɔ yɛrɛ b'o la, sibo t'o bolo, yɔrɔ ɲuman t'o bolo, baara ɲuman tɛ yen, olu ma b'a kɛ cogo di? Bon, dɔw bɛ yen, olu ko jigi la fɛn fɛn kan, bɛɛ laban kɛla jigitigɛ de ye k'o b'u kan. A fɔ bi, yiri qualité 7 ɲini ka d'i ma. Yiri qualité 7 bɛ se ka kɛ jumɛn ye? I bɛ se ka tere bato yiri ɲini, o bɛ kelen; ka korokoro ɲini, o bɛ fila; ka foroko faraka ɲini, o bɛ saba; ka timitimi ɲini, o bɛ naani; ka kunbɛ ɲini, o bɛ loru. I sa faamuna? Ka kunbɛ ɲini, o bɛ loru; ka tila dun ka minɛnfɔn bolo ɲini, o bɛ wɔɔrɔ; ka kurusɛfan ɲini, o kɛla 7. C'est à dire, jagoya tɛ, i bɛ ne ta nin ta quoi. N'i ye yiri qualité 7 sɔrɔ, yiri sugu o sugu, a qualité 7, kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ, i jija o a qualité 7 sɔrɔli ka ban k'i bɔ gbɛrɛya in kɔnɔna na. I bɛ korokun kɔrɔ dɔ de ɲini, i b'a bila daga duguma, i bɛ yiri qualité 7 nin don a kan. N'i y'a don a kan, i b'a tobi. A tobini kɔfɛ, i bɛ to ka nin ko, i bɛ nin, i bɛ to ka ko, i bɛ nin, i bɛ to ka nin ko, i bɛ nin, k'i to nin ko la ka nin min, i tɛna usabali, i b'a dɔn ko i bɛna k'ala n'a cila ye. Mɛ n bɛ ka nin d'a ma kun jumɛn de kama? A ma d'a ma n'u kelen de ka lɔn la, a ma d'a ma ko kelen ka lɔn dɔ la. A dira ma i ka taga ta kɛ, n'a y'a kɛ, i bɛna fɛn dɔ yala ka bɔda sɔrɔ, ka lafiya kɔnɔ, ka k'i yɛrɛ ta ye, ka lafiya ko ɲuman sɔrɔ a kɔnɔ. A ye fɛn fɛn, cɛ o cɛ ko muso, a ye fɛn bɛna kɛ, ala jabala kan jɛnata ye. O kɔfɛ, n'i ka ko sɔrɔ ko bɛ nin kɔnɔba, tere bato yiri ɲini. I bɛ tere bato yiri a kuru 10, a kuru misɛnnin kɛ 16. N'i y'a kuru misɛnnin kɛ 16, a 16 la, i bɛ parfum qualité 16 ɲini. N'i y'a kuru ta, kuru 16 don daga kɔnɔ, i bɛ parfum qualité 16 ɲini, parfum min ka di i yɛrɛ ni ye, i b'o den 16 ɲini. N'i y'o ɲini, i bɛ ji k'a kan, i b'a a bɛɛ dɔɔni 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 k'a kan. N'i y'a bɛɛ dɔɔni k'a kan, i b'a sigi ta kan. N'a mɔnna, nin tɛ ko su fɛ dɛ, nin bɛ ko sɔgɔma de. N'i wulila sɔgɔma, dɔɔni kɛ so kɔnɔ, i bɛ ko. N'i wulila sɔgɔma, i bɛ dɔɔni kɛ so, i b'a ko, i b'a ko ten fɔ tile 16. N'a tile 16 nana dafa, o dafali la sisan, i bɛ na ye hɛrɛ dɔ bɛ hɛrɛ dɔ la, o bɛ dayɛlɛ ye. N'o dayɛlɛ la, o hɛrɛ tɛ datugu tuguni. Tere bato yiri, a kɛ kuru misɛnnin 16 ye. I bɛ parfum qualité 16 ɲini, i b'a bɛɛ dɔɔni kan, i bɛ ji k'a kan k'o bɛɛ dɔɔni k'a kan, i b'a tobi. N'a mɔnna, kana n'i ko sufɛ dɛ, sɔgɔma sɔgɔma, i pɛrɛla ni bana kɔrɔ, y'a safa ni ko la, i bɛ dɔɔni k'i kun, i bɛ ko n'a ye, i bɛ sɔrɔ ka bɔ. O manja kelen, o nafolo kelen, o gɛrɛsɛgɛ kelen, ala b'o d'i ma, i bɛ lafiya ka bɔda sɔrɔ a kɔnɔna na. A ye fɛn fɛn bɛna kɛ, cɛ ko muso, ala y'a jaabi don a la, ala k'an jana ye, ala y'an sɔn kɛ jaba masa la ye.